sɔgɔlen no ana sanga ani wagati mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo i ka wagati togoya la k'a fɔ ɲɛna aw bisimila tugun aw ka émission man di kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ émission ye min labɛnnen don mali kunnafoli.net fɛ émission in sigi kun tɛ dɔwɛrɛ o k'aw la yɛlɛ k'aw la nisɔndiya k'aw to faw sigiyɔrɔ la émission in bɛ tɛmɛ chaque lundi à partir de 18h sur mali kunnafoni.net minnu ma abonné aw ka abonné aw ka commentaire baden kɛ sabula o nafa ka bon an ka baara in kɔnɔna la kosɛbɛ n tɛna kuma janya bi ala n'an ka belebeleba dɔw bɛ ɲɔgɔn bolo ninnu ma nɔgɔn dɛ ayiwa n bɛ kuma d'u yɛrɛ ma u b'u yɛrɛ fɔ aw ɲɛna balimakɛ n ɲankuma bonsoir sigi tɔgɔ ni jamu fan filɛ lɔgɔ ye ne tɔgɔ Omabugudu Bang Bang ne jamu ye Sheme mais n tɔgɔ yɛrɛ Soro Musa Keita di Kami o ye n comédien tɔgɔ ye wa fɛnyali sɔrɔ la balimakɛ n ɲankuma mba reklena taraste tibarikala sigi tɔgɔ ni jamu fan filɛ lɔgɔ ye ne tɔgɔ Jigi Daɲugo n comédien tɔgɔ o ye Fakuru ye Fakuru aw bisimila mali kunnafoni.net plateau kan aw nana an ka wele jaabi a diyara n ye balimakɛ i bɔra k'a fɔ an ɲɛna sisan k'i comédien tɔgɔ ye Kami ye ani i tun ye tɔgɔnin dɔ fɔ a daminɛ la i bɛ se ka sigi o tɔgɔnin kan parce que yɔrɔnin teliyara kojugu Omabugudu Bang Bang Sheme Omabugudu Bang Bang Sheme ci ayiwa an filɛlibagaw ko bɛ ye bi dɛ ayiwa teliya la Kami sɔrɔla cogo min na i b'o walawala ne yɛrɛ n'an filɛlibagaw ye ok a diyara n ye Kami sɔrɔla denmisɛnnin tulonkɛ de senfɛ parce que balani fɔ yɔrɔ ninnu na ni denmisɛnninw donna ka dɔn kɛ donc ni aw taara so a bɛ rencontre kɛ bɛɛ b'i ta fɔ donc ne ye dɔn min kɛ a kɛra dɔ yɛlɛko dɔ ye mɔgɔw ɲɛkɔrɔ donc bɛɛ ye dɔw ko sɛbana dɔw ko yɛrɛ dɔ don donc u tora la ka to la fo dɔw yɛrɛ ko Kami ko non ko nin ye Kami dɔn yɛrɛ de ya donc o senfɛ u to k'a fɔ ma Kami au début n kun bɛ k'a kɛ kɛlɛ ye mais taalen ɲɛfɛ n yɛrɛ nana ni maliyɛn ye tɔgɔ da i la n'i y'a kɛ kɛlɛ ye a tɛ dabila quoi donc n fana y'a ta k'a da n yɛrɛ la siɲɛ kelen k'a kɛ n comédie tɔgɔ ye n continue la n'o ye siɲɛ kelen quoi ne ka dumuni ko ma nɔgɔn ne filɛ siyɛ minnu ne ka di ne bolo Kami ne b'e bolo k'a di ne ma ne content na depuis n'a fɔra ko Kami ka ban ne content na ne yɛrɛ ɲɛ ma se ka datugu comment fana ka siyɛko man bon ayiwa Fakuru teliya la i fana bɛ i ka o tɔgɔ in walawala ne yɛrɛ n'an filɛ ɲɔgɔn ye bon Fakuru fana o sɔrɔla an ka gɛrɛnko kuma donc an ye soirée traditionnelle dɔ de kɛ donc ko bɛɛ k'i tɔgɔ fɔ tɔgɔ ɲinina ka dɛsɛ ne ko ne ta ye Fakuru o y'a sɔrɔ bɛɛ ye tɔgɔ fɔ mais sisan tɔgɔ de Fakuru min fɛ ka yɛlɛma tuguni de ka kɛ Hayidara Junior ye Hayidara Junior ko bɛ dɛ mais Hayidara ninnu ko ne ka machine ninnu tigi ayi o tɛ baasi ye o parce que anw filɛ sirifuya yɛrɛ bɛ kan caman fɔ an ye n'an ko k'an bɛ don bi wala da kɔnɔ an b'a daminɛ bi fo sini an bɛ wala an da in kan a tɛ ban o de kama ni ko n bɛ don fo n ka n sinsin kosɛbɛ sirifuya yɛrɛ ye fɛn min ye n ka don n'o kumakan ye fɔlɔ ka sɔrɔ k'o jira jama la yalasa u ka da la k'a fɔ ko sirifuya bonya min b'a kɔnɔna la Hayidara ko yɛrɛ kɔnɔna la fo n k'o jira jama la de bon jama min bɛ ne yɛrɛ kɔ o tɛ ne yɛrɛ tɔgɔ man kɔ n kalela fɛn min na ka bon n ka kaleli ma n'o fɔra o ka n'i kamana gan bari n bɛ kuma ni n ka dalilu de n bɛ min fɔ n b'o de dɔn kosɛbɛ ayiwa ni ne y'o f'i ɲɛna o ka n'i kamana gan parce que min b'a kɔnɔ i n'a sariya le kasuru wali tɔkisi na wama ni gɔngolo nin ye arabukan de ye ni n ko n bɛ nin kɔrɔ f'i ɲɛna an b'a daminɛ bi fo sini wulada a tɛ ban o kuma n di kuma janya kojugu an bɛ taa ni kumaw ye dɔɔni dɔɔni ayiwa an filɛbagaw ko bɛ dɛ an tɛ yɛlɛ an ka yɛlɛ an b'a daminɛ Kami na e bɛ fɛ ka yɛlɛ de awɔ e ka yɛlɛ tan ne ka min tɛ datugu plateau in kan e ka yɛlɛ tan mais min yɛrɛ kɛmɛ ka ne yɛrɛ dabali ban ne t'a dɔn bɛɛ ne bɛ fini jɛman na ne t'a dɔn ne ba a bɔ o fana ye tiɲɛ ne ye min kɛ dɔrɔn tɔw bɛ tugu ne la de o awɔ a bɛ ten cogoya de la a tɛ n kamana gan tɛmɛ ne wala da ye Fatumata bɛ fɛ ka ne bila nkalontigɛ de la quoi ne dun filɛ tiɲɛ na mais mɔgɔ si ɲɛ t'a la i den k'a tigɛ voilà yɔrɔ parce que n'i ka baara kɛra fɛn fana ye n'i dayirimɛ bɛnna nkalontigɛ ma n'i ba ma n'i tɛ dumuni kɛ dɛ i bɛ si kɔngɔ la n bɛ min f'i ɲɛna Fatumata kaburudogo kɛlɛ ma ɲi dɛ Ala ka bɛɛ kisi a ma Sirawɔrɔkaw ni polisiw de bilara ɲɔgɔn na kaburudogo kɛlɛ la a ma nɔgɔya dɛ
policiers de filɛ ka bɛsi baden fa ka taa n'a ye kaburudo la u bɛ ka mɔgɔw don ɲɔgɔn na mɔgɔw bɛ ka gabakuru fili u ma u tor'o de la Senukaw komi olu fana bɛ to ka n'u ka su don sirakɔrɔ kaburudo la Senukaw nana n'u ka su ye ka n'a bɛn a ma o y'a sɔrɔ policiers bɛ ka mɔgɔw baro dɔrɔn donc Senukaw fana ye su da kɛrɛfɛ ka fara sirakɔrɔkaw kan ka policiers kɛlɛ u tor'o la dɔ de to yɔrɔ jan ka gabakuru belebele ta k'o fili fiwu o nana k'a bɛna kɛ su kunna yɔrɔ min na dɔrɔn vum aw bɔra ka bin su kɛrɛfɛ su wulila k'i jɔ ni ka nana ne faga sutigi de wulila wa mais su de non su de wulila k'i jɔ ne ka wuli ni ka nana ne faga Kami an tɛ ci di ma e su ka wuli ma nkalon tigɛ ne tiɲɛ ne fɔ ayiwa Kami wallahi bon comme ne yɛrɛ fɛnɛ ka Kami ko de tɛ ne ka sɛko tɛ ten mais ne ye woro 2 ni kɔ ni 10 ni kaman sɔrɔ ani fɛn dɔrɔn o y'a bannen ne tɛ bɛrɛ fɛ Kami ni sɛ la o a ye woro 2 ni kɔ ni kaman ni 10 dɔrɔn ne n'o sɔrɔ o y'a bannen ayiwa Fakuru an b'i bolo ne tɛ bɛrɛ fɛ o ok c'est toujours JFNC journaliste Fakuru non connu par l'État donne les flashs d'information avant qu'on commence les flashs d'information je vous donne quelques informations pour vous hier une femme a fait l'accident avec son fils est parti en haut jusqu'à présent il n'est pas descendu d'abord. Encore une vieille femme, elle est gravement malade, elle est aux urgences maintenant. On demande les gens d'être cette vieille femme pour leur nourriture. Elle mange seulement des cailloux. Bonsoir. Bang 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 malo kini te dun sogo jina ko beni ga bara bang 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 na folo nyo jien jien bang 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 ayeti fantaunda. Mesdames et messieurs, bonsoir. Cette année, il y a trop galère au Mali d'abord. Notre président mange les froufrous, les gâteaux et du tôt. Les dîmes est levé maintenant, il boit seulement ngoloben djung flofinza nebukumuni et plein d'autres médicaments sans aller au docteur. Il n'est pas d'abord Kenya ni de la conférence politique démocratique malien. Les gens mauritaniens, sénégaliens, congolais, tout le monde a fermé son frontière à côté du Mali, Moscou. Une chose a disparu, Moscou. Tout le monde est en train de chercher, même les drones, les Français, les Américains, les Chinois. Ils n'ont pas su question d'abord 40 morts, 50 morts, 62 morts à cause des mouches Alliance Dimoko. Notre club est 0. Pourquoi? Le club côte-varien a battu notre club 3 buts à 0 partout, 50 degrés, 60 degrés, 70 degrés à Nongona et 100 degrés à Kolontiaba. Le président malien a appelé tous les Maliens qui peuvent venir demain au quartier de Nyamakoro à cause des décès d'un grand homme. Il ne sera jamais aucune personne dehors de ses funérailles. L'homme mort s'appelle Moustique Alliance Soso. Celui qui passe le journal aujourd'hui, c'est Michel Fakuru. Dans les caméras, je ne sais pas, mais c'est un homme bien quand même. Merci et bonne soirée. Merci. Ala ne olu fan filɛ lɔgɔ ye ko bɛ bi dɛ ayiwa an bɛ tɛmɛ n'an ka ko ye baasi tɛ Kami oui baara ka ca dɛ ouais jumɛn de la e y'a choisi ka kɛ comédien de bon ne y'a choisi ka kɛ comédien parce que moi je vois que fɛn tɛ ne bolo ka di mɔgɔw ma dugukolo kɔ kan moi mon rêve c'était ka fantanw dɛmɛ parce que ne bɛ fantanya dɔn vécura kɔnɔ ka mɔn a kɔnɔ fantanya ma ye dɛ donc a kun ka di ne ye ka n se kɛ fantanw ye mais ne yɛrɛ nana ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ sisan ne kan ka mun de kɛ pour que ka se ka fantanw dɛmɛ ne dun ɲɛ b'a la wari tɛ ne kun ne ko n ko bon moi comme je vois que je suis un peu comique donc comme à travers ça n bɛ n se k'u ye quoi n bɛ fantanw dɛmɛ o de ye ne dɔnkuba yɛrɛ ye comédie la diɲɛ kɔnɔ o de ye ne ka rêve ba fana ye n bɛ se ka min k'u ye o y'o de fana ye hali ni fɛn wɛrɛ fana bɛ yen o bɛ kɛ ka fara o kan tuguni fɛn wɛrɛ in dɛ o de ye fɛn ye o k'an ye dɛ gɛlɛya yɛrɛ de bɛ a jateminɛ dɛ n position ma ɲi wala fɛn ayiwa Fakuru ko jumɛn de la e yɛrɛ fana y'a choisi ka kɛ comédien de bon au début ne kɔni y'a daminɛ n ka dɔn ne kun ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ mais n'i yɛrɛ kun y'a fɔ ne ɲɛna ko ne bɛ kɛ comédien ye ne kun tɛ da la quoi parce que kuma kun ka gɛlɛn ne ma kojugu tellement que n bɛ maloya n tɛ se ka kuma bon n bɛ dɔn kɛ ne ye dɔn kɛ mɔgɔw bɛ content fo dɔw yɛrɛ bɛ na n sɔrɔ mariage kɛ yɔrɔ ninnu na ne bɛ n terikɛw ka fɛn dɔnkɛyɔrɔw la mɔgɔw bɛ na n sɔrɔ kɛnɛ kan an bɛɛ bɛ jouer a la mais dɔw bɛ na wari di ne ma dɔw bɛ na fɛnw di yan ka sɔrɔ maa dabɔ o kama dɛ jouer dɔrɔn kan bon an nana t'o la n terikɛ dɔ de bɛ yen bi a bɛ France ale yɛrɛ de ye n dɛmɛ kosɛbɛ a ko n ma karisa i bɛ se ka kɛ comédien parce que e yɛrɛ ka dɔn dama bɛ mɔgɔw la joie n'a ka di i bɛ mɔgɔw la yɛlɛ a la n'a ka di ye i bɛ dɔn kɛ ka ɲa mɔgɔw bɛ joie tuguni munna i tɛ se ka kuma fara bolo de la n ko kuma ma nɔgɔn ne ma parce que ne yɛrɛ bɛ maloya kojugu a ko i bɛ se donc a ko karisa ne bɛ na n sigi gɛrɛn na mɔgɔ si ɲin tɛ datugu awɔ n kɔni mana n sigi yɔrɔ o yɔrɔ kɔni o nisɔndiya bannen ye hali du kɔnɔ ne kɔni donna ka bɔ o kuma de daminɛlen
bɛ bɛɛ la nisɔndiya donc nana t'o la n y'a daminɛ ten bon fo ka n'a di an yɛrɛ dusukun ye ayiwa kaba diyara n yɛrɛ dusukun ye n taara commencer ka don concours la maxi vacances ninnu kabi 2013 2012 2013 taara o la bon a nana diya n ye kosɛbɛ mais kɔfɛ n nana problème sɔrɔ a la tuguni musokɔrɔba ka côté ni cɛkɔrɔba ka côté parce que olu ka fɔlɔ ni sisan tɛ kelen ko minnu b'olu kunna olu bolo baara bɛɛ ye baara ye quoi ni yɛrɛ de y'a kɛ malangoloya ye a bɛ k'i bolo malangoloya ye donc ne tilala k'u lafaamuya k'a yir'u la comme quoi ala ma nin da fɛn min kama i bɛ k'o de ye sinon ne yɛrɛ tun fakuru ka laɲini yɛrɛ n k'o tɛ nin ye bi mais ne yɛrɛ tɔgɔ tununa fo ka na kɛ fakuru ye hali ne yɛrɛ bɛ fɛn fɛn kɛ sisan ni ma fakuru k'a kan ça va pas ala a bɔra min mɔnɛ bɛ ne la fakuru bɛ se dɔnna kami bɛ se dɔnna mais don yɔrɔ tɛ yan ala sinon an tun bɛ show k'a la bon ne yɛrɛ filɛ hali ni misiki tɛ ne bɛ dɔn kɛ mais problème ye min ye n'i ye dɔn kɛ sisan u b'a fɔ ko sirifukɛ ye dɔn kɛ bon basi fɛnɛ tɛ dɔn na parce que ni karamɔgɔ fɛnɛ kɔnɔ bɛ freestyle fili o tɛ foyi kɛ tellement faamu de ne ta problème ye min ye kami ye kungo kɔnɔ fɛn o tɛ se ka dɔn kɛ so o tɛ faamu donc n'i bɛ fɛ ne ka dɔn kɛ i bɛ voyager kɛ ka taa kungo kɔnɔ ayi an bɛ taa n'an ka caméra ye an bɛ taa dɔn kɛ kungo kɔnɔ an bɛ segin voilà kami dɔnkɛlaba kɔni an bɛ wagati min na ko sisan ni san o ci o si bɛɛ bɛ bɔgɔti mais samiya dun an t'a to tilema la a bɛ se ka poussière caman wuli o la dɛ baasi tɛ ayiwa an bɛ tɛmɛ n'an ka ko ye Kami depuis ni wagati jumɛn i bɛ comédie kɔnɔna la i donna comédie kɔnɔna la a mɛnna ne donna comédie kɔnɔna la 2016 mais mon papa il ne voulait pas que je sois comédien a kuma ni ne fakɛ n ye fɛn sugu bɛɛ kɛ k'a nɛgɛ a ma sɔn a ko ko n ka kalan kɛ ko de ka d'a ye donc n fana n ko problème t'a la don dɔ la n ye layiru ta ye n ko n tɛ comédie kɛ diɲɛ kɔnɔ n tɛ micro minɛ n tigɛ la bilen fo ni da ko ma don min na Kami i kun ko min ka di y'a kɛ problème foyi t'a la n y'o layiru ta ye mɔgɔw ye pin ni pa kɛ n ko n t'a kɛ tant que ni n fakɛ ma ordre di yan donc an tor'o la komi n kun ye bac de sɔrɔ ka bɛn ni 2016 kɔnɔna na n ye première année kɛ ka deuxième année kɛ donc n n'ale se troisième année la sisan seliba dɔ tɛmɛlen kɔfɛ a yɛrɛ ye n wele ka na ka dugawu kɛ n ye vraiment ko n kun ko san kɔni ale ka rêve kun ye kalanko in de o de kun ka gɛlɛn mais lui il faut ka kɛ kalan in kɔni banna ka ban donc min ka gɛlɛn ale ma fɛn t'ale bolo mais ale kɔni b'a denw kalan parce que hali ni fɛn t'i bolo i k'i denw kalan o de ye avenir yɛrɛ a bɛ komi i ye diɲɛ wariba i mago bɛ wari fɛn fɛn na i y'o de dilan ka bila o ɲɛ quoi donc k'ale kɔni y'o kɛ san kɔni k'a tɔ bɛ ne yɛrɛ bolo ni min kɔni ka di n ye n ka ɲɛsin o ma ale kɔni bɛ dugawu kɛ n ye o kɔfɛ de n sɔrɔla ka daminɛ le 17 mai 2019 o de bɛnna salon 17 mai tɛmɛnen o kun y'o ye quoi donc n y'a daminɛ kura ye Fakuru i fana bɛ comédie kɔnɔna la a mɛnna bon ne b'a kɔnɔna la a mɛnna a bɛ wagati joli bɔ parce que n bɛ se k'a fɔ n y'a daminɛ 2009 ka don 10 kɔnɔna la mais a kun tɛ n bolo k'a fɔ ko n y'a ta sérieux yɛrɛ la non n tun b'a kɛ bon n b'a kɛ ten ka na se 2010 ma 2011 n terikɛ ko ma ko munna sani n ka to n sigi kari kɔnɔ ani n bɛ taa fɛn ka yɔrɔ ninnu na n bɛ mɔgɔw lajoie munna n tɛ ɲɛsin a ma siɲɛ kelen n ko non n ko a man di ne bon de fait que ale ye ne poussé 2011 n taara n ko n bɛ taa inscrire maxi la n taara sɔrɔ inscription banna 12 n taara bi ko kunu ko inscription banna ala 2013 n ka sɔrɔ ka taa maxi la 2014 n taara 2015 n taara tuguni mais o y'a sɔrɔ n ko n dan ye 2014 ye parce que ne yɛrɛ ka échec de ka jugu ne ma kosɛbɛ donc 2014 n ko n dan o ye mais 2015 la u ka découvert pour les nouvelles talents bon 2015 n kɛra o premier ye donc ko ma ko n tɛ casting kɛ donc n bɛ taga maxi la quoi donc u ye n bila ka taa maxi la o la donc n ye maxi kɛ 2015 de kɔfɛ n ko n tɛ foyi kɛ bilen n ko n dan ye o ye ayiwa an tɛ yɛlɛ baasi tɛ yɛlɛ ko in yɛrɛ sa an ka yɛlɛ zen an b'a daminɛ Fakuru la awɔ an ka daminɛ ne la awɔ ayiwa baasi tɛ mais n t'a dɔn ni hakili b'a la Musa Tarawele delila ka bɔ yan k'a bɛ taa George Bush fɛ yen
non o kɛra bɔ o kuma o sɔrɔ ne Musa Tarawele ka di kojugu ayiwa Musa Tarawele ko k'a bɛ taa George Bush fɛ yen ne ko Musa n ko bon e filɛ i tɛ anglais mais a to ne n'i ka taa ɲɔgɔn fɛ donc ni min fɔra anglais la ne b'o traduire Musa ko non Fakuru ko i ka to yan n bɛ taa an ka langue ye min ye bamanankan ye min ye fo n k'a yira Américains na ko min don ne ko Musa a to an ka taa ɲɔgɔn fɛ a mɔgɔ tɛ Ala bɔ a ko Fakuru to yan bon Ala y'a kɛ Musa taara Musa yɛrɛ sera Musa jiginna George Bush nana Musa kunbɛn a ko Musa Tarawele good morning a ko baasi foyi t'an somɔgɔw la u bɛ Mali la yen foyi t'u la u donna mobili kɔnɔ u taara u sera yɔrɔ min na dɔrɔn ko Musa ko sida o ko hali ne m'o fɔ ne bɛna n sigi Musa y'i sigi cɛw ye baro kɛ bɛɛ b'a dɔn Américain cigarette ye min ye Boyard George Bush y'i sigilen to dɔrɔn ka Boyard bɔ dɔrɔn k'o don a da la ka tasuma minɛ k'o bila o la Musa y'i sigilen to u ye baro kɛ u to la dɔrɔn Musa fana y'a ka cigarette bɔ Liberté kun fila ɲagama a y'o don a da la yɔrɔ min na kalimɛti bɔ ka tasuma caro k'a b'a bila yɔrɔ George Bush n'a ka noté Musa Tarawele it is boom Musa Tarawele ko non George it is ta kala fabrique ko Mali Fakuru an tɛ ji di ma bon n ye ji bila sisan o bɛ bala ne ɲin o de la fo n'a ye sogo di yan Ala n'a kira wala ne ne ji min a bɛ bala ne ɲin o de la ou bien fo n'a ye bandigi dɔ fɛn ka bon ni ji dun balala ne ɲin o la fo ka soudeur de wele olu bɛ mêle de wuli pour que ka a fɛn ka bɔ awɔ ne ka problème de don ne ye ji bila ayiwa Kami an b'i bolo yɔrɔ ne fɛn a hakili mu ma ka ne bila an la an ma dege kɛ ne le maninka le de ne ma dege nin fɛn ninnu na mais kɛ avant que n ka kuma ne ko c'est à dire que den fɛn comédie ko la mɔnɛ donna ne la koyi mais Kaja i kɔni i ɲɛ bɛ na bi ko di m'a f'i ye ko ne bɛ sigi yan a ye ni Ala n filɛ yan sisan n'i ye se ko la a t'a bali non parce que ne ne miiri ye min kɛ ne la han wallahi Ala de ka ɲi wallahi Kami wallahi Ala de ka ɲi Fakuru Kami na ayiwa baasi tɛ i ni sibɔ man jan bilen d'accord an k'o bila comment dirais-je Fatumata ne ko mun de la c'est à dire que musow ɲɛngoya bɛ cɛw la de quoi mais i b'a dɔn ko ne b'aw fɛ yan cɛ ninnu ye ɲɛngow de a bɛɛ n'Ala cɛ ne t'a la tu vois et puis tu as changé c'est dɔ i la walayi muso tɛmaraba bɛɛ garisigɛ ka di i ɲɛ tɛ ne ta la nka muso dabara fitinin Alahu akibaru o tali dabila o bɛ du de ci bogo ayiwa sisan n y'a dɔn Snap mise en jour kɛra sisan ou bien parce que confinement in a ye mɔgɔw ɲɛ guwan ou bien donc an ka hali sini an bɛ cɛw an b'u ladimi ka dɔ fara kan n'i ye min fɔ i b'a fɔ ko mondial hali sini an b'a kɛ Snap mondial ko in de tɛ dugu la b'u faga ni se n'i ye min fɔ i b'a fɔ mondial Snap mondial sortie mondial deguli mondial baptême mondial kɔnɔta mondial i y'a ye ko di a ye nin don o de don a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn Snap mondial deguli mondial kɔnɔta mondial e de m'a fɔ ko n'i ye fɛn o fɛn ko ne ka fɔ mondial ouais mais i b'a dɔn mɔgɔninfin dɔw bɛ yen tellement k'u dafasa jalen diɲɛ kɔnɔ a cɛ mɔgɔ dɔw man ɲi cɛ de filɛ k'a fɔ k'a bɛ tɛrɛ c'est à dire que araye tigɛ o y'a sɔrɔ tɛrɛ ni 120 à l'heure bɛ ka na dɔrɔn tɛrɛ y'a kunkolo kɛ viwu kunkolo binnen tellement que cɛ ye dafasa jalen kunkolo binnen ni sinna k'i to sira kɛrɛfɛ la ne ko cɛ non pa n ye sansi sɔrɔ b'a dɔn Ala de n bɔ n'o tɛ sɔɔni a tun bɛ n faga sisan walahi Kami nin tɛ baasi ye a kɛra de o jisuma ko tɛ o a kɛra yɛrɛ yɛrɛ de la Kami ne don y'a fɔ Kami bɛ nkalon tigɛ koyi n bɛ kɛra ne bɛ k'o de fɔ nkalon tɛ ayiwa sinon hali Fakuru filɛ nin ye ne ni Fakuru an tun bɛ ɲɔgɔn dɔn mais an bɛ k'an yɛrɛ lafili ɲɔgɔn ma de komi sariya domaine don quoi o ye n ka cɛ e kɛra sari Fakuru filɛ e kɛra sari de k'a kɛ sari wa Fakuru filɛ Fakuru denni dɔ ye Fakuru sɛgɛn Banakabugu la dɛ a b'a dɔn cɛ denni y'a ɲɛ guwan dɛ baasi tɛ Fakuru y'i to la ka taa manœuvre kɛ ɲɔgɔn sɔnfɔ de daminɛ tɔ tɛ nin ye sa Fakuru ayisa ɲɔgɔn ayisa mais u y'an wele ka na an kana kɛlɛ sa u y'an wele ka na kɛlɛ t'a la koyi a y'an bɛ ka fɛnw fɔ ok faut pas i b'i ta fɔ ni c'est à dire que tellement que non Fakuru denni ye Fakuru ɲɛ guwan ka ɲɛ guwan iPhone tigi dɔ de tun bɛ denni nɔfɛ quoi donc denni y'i ban Fakuru la ka sababu kɛ iPhone ye o y'a sɔrɔ 11 ninnu ma bɔ sinon n b'a dɔn diɲɛ a tun b'a haramiya diɲɛ kɔnɔ de
donc u toro la ka to la fakuru fana de nana ne ɲininka ko ko ni solution ye jumɛn ye sisan ko ne ka ɲama ka dɛmɛ ko sinon ko denni tɛ ka so a la ne ko bon fantanden kɔni an fana an jigi ye fɛn kelen de n'an ka burusi tara kɔni ala ni kaco bɛ bɔ n'an ye burusi ta kaco tɛ se ka kan na yɛrɛ donc ne ko a ma k'a ka to n'a ye burusi ta a ka taa iPhone san a k'o di denni ma siɲɛ kelen n'o kɛra o kɔni ye point bɛɛ gérer fakuru ne bɛ bɔ min kalama fakuru ye burusi ta ala a ma sara ne la ka taa a ye burusi ta don min ka taa iPhone ɲɛnamaba dɔ san 245,000 ka sɔrɔ ka dibisogo dun k'i fa tɛn ja dibisogo dun yɔrɔ la ye fakuru ye iPhone in bila yen ka taa so a seginna ka na dibisogotigi ko k'ale ma ye e dar'o la Tima e dar'o la ayi mais Tima yɛrɛ k'a lajɛ sa Tima Aïssa Tima yɛlɛ cɛ kan bon ya bon tellement que Tima nisɔn ne ko fɔlɔ tun yɛlɛ woro de feere ya ayi fakuru de ayi mais ne ka plateau in kan dɛ ni yɛrɛ de tɛ datugu yan ni de tɛ datugu wa ni tɛ datugu yan an bɛ yɛlɛ dɔrɔn de cɛ dɔ dun b'anw ka yɔrɔ la o ma deli ka yɛlɛ fɔlɔ k'a b'o bangena o filɛ san 70 la mɔgɔ si ma deli k'a layɛlɛ ayi nana ye ne b'a layɛlɛ ayiwa baasi tɛ ayiwa Kami ouais e ni comédien tɔw cɛla bɛ cogo di ouais i ka nin question in diyara n ye trop parce que avant que n ka kuma yɛrɛ n bɛ n ka patron fo a n'a ka manager ɲuman Kante ale de n b'ale de kɛrɛfɛ ale bɛ ka siraninw yira an na dɔɔni dɔɔni vraiment patron ɲɛnama don a n'a ka manager Weekend Check R12 voilà donc n'olu de bɛ collaborer ɲɔgɔn fɛ Kante ka groupe mɔgɔ n b'ale ka groupe la quoi voilà ani i ka bɔnbɔn kalaba ni sapumani ka ca mara ninnu fɛ voilà donc big up Kante ka groupe la den cɛ n'a muso n b'a bɛɛ fo n hakili b'u bɛɛ lajɛlen na donc fɛn kɔni tɛ ni comédien foyi tɛ k'a fɔ ko mankan ou bien fɛn an ma se o yɔrɔ ye fɔlɔ n'i kɛra saliba de i bɛ se k'a fɔ a bɛ tan nka e wulitɔla ni e mɔgɔ an ka quartier la kuma dɔ la i bɛ bɔ mɔgɔ min b'i dɔn a tɛ tɛmɛ tan kan yɛrɛ e k'a fɔ k'e b'i concurrence tɔw la voilà sinon o dɔrɔn de don Fakuru naamu fɛnɛ ni comédien tɔw cɛla bɛ cogo di vraiment i ka ne ɲininkali nin bɛnna ne ma kosɛbɛ a ma bonya ma parce que n'a bonyana ma dɔrɔn o y'a dan tɛmɛnen tiɲɛ yɛrɛ la ne ni comédien bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ bonya ani nisɔndiya o de bɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ genre ne yɛrɛ kɔni bɛ comédie daminɛ kuma min na k'a fɔ ko mɔgɔ de ye ne kalan mɔgɔ i mana kɛ cogo cogo dɔ kɔni b'i bilasira mais comédie yɔrɔ la parce que comédie et humour ça fait deux mais comédie yɔrɔ la n ye dɔɔnin kalan Namori Jabate Damazɔn Uradi Seku la n'ale yɛrɛ de tun bɛ yaala kosɛbɛ wagati bɛɛ n ye dɔ kalan ale bolo o kɔfɛ ani Maru tonton Maru ani Hélène n bɛ t'olu fɛ yen u bɛ siraw yira n na mais humour kɔnɔna la sa an ta kɛra Ala sɔn ye bon comédien tɔw ni ɲɔgɔn cɛ vraiment u bɛɛ fɛnɛ b'a fɔ karisa fɛn min b'i la talent don hali bi a exploité vraiment ne b'u bɛɛ fo ne mana jouer yɔrɔ yɔrɔ hali ni kɔrɔbalen min bɛ yen u b'a fɔ dɔgɔ na yan i bɔra ka min kɛ sa erreur 0 i ye min k'a ɲɛna kojugu mais halisa dɔ fara a kan o de bɛ ne n'u ni ɲɔgɔn cɛ vraiment k'a fɔ ko mankan de bɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ ne ni Mali comédien bɛɛ ka di denmisɛnnin ne donna la ka minnu to a la ne ni minnu donna la ɲɔgɔn fɛ minnu fana bɛ dugu ma ne n'a bɛɛ ka di comédien denmisɛnnin tɛ yen kɔrɔbalen tɛ yen ko ne ni min man di a tɛ yen fo n'a ma sɔrɔ an ɲɛ ma deli ka kɛ naani sinon ne n'i ka di parce que mɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka kɛ foyi ye ni mɔgɔ tɛ quoi i bɛ bi la mais i tɛ sini dɔn quoi n'i y'i yɛrɛ bonya ko parce que bi e bɛ étape min na dɔ tɛmɛna o ka étape o tɛ se o ka étape yɛrɛ ma fɔlɔ bon min bɛ dugu ma dun e b'a dɔn don dɔ la n'o bɛ tɛmɛ e yɛrɛ la wa mais ne ko k'e t'o jate dun a ma nɔgɔn voilà donc o de kama bɛɛ ye kelen de bolo n'i bɛ art domaine kɔnɔ dɔrɔn i ni ne ye kelen ye quoi awɔ an bɛɛ ye famille kelen de ye quoi a tɛ ci Ala ka n'a ci ka hakililajigin an filɛlibagaw ye k'a fɔ aw sɔgɔlen don aw ka téléso mandi de la n'o ye malikunnafoni.net ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw ka jamukan mandi kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ ye n'o de f'aw ɲɛna jamukan in sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi k'aw la yɛlɛ k'aw la nisɔndiya k'aw to f'aw sigiyɔrɔ la bi ani Kami ani Fakuru de bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ tɛmɛ ni an ka kow ye wa saba o tuma mɔgɔ wɛrɛ tɛna kuma min kɔrɔ in na ayi n bɛ ka tiso de o
ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn ni fɛn bɛ ne fɛn la bɛ yen sa i b'a dɔn kɔni ne t'a dɔn fɛn dɔ kɔni min sɔrɔ ne la mais fɛn tɛ kɔni ne ni ɲɔgɔn fila kan an bɛ émission in bila émission tɛ bila dɛ fɛn dɔ de kɔni bɛ ne la ne t'a dɔn min kɔni don kami nege don wa sɛ nege don ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn mais n ka kami ko ni n ka sɛko kɔni ma bon ayiwa baasi tɛ ouais comédie yɛrɛ kɔfɛ kami bɛ cogo di ouais bon comédie kɔfɛ ani kalan kɔfɛ n bɛ n fakɛ dɛmɛ butigi feere la comédie kɔfɛ ani kalan kɔfɛ n bɛ n fakɛ dɛmɛ butigi feere la n'o kɔni tɛ n'o bɔra la kɔni a tɔ ye ani mami ni papu fɛn mami ada nana i ye min kɛ ne kun a ma diya ye dɛ n tɛ yafi ma e bɛ ne ka sitati ye k'o yira dɔ in na olu an b'olu de la kare kɔnɔ voilà mais fɛn jumɛn de man di kami yɛrɛ ye diɲɛ kɔnɔ fɛn man di ne ye diɲɛ kɔnɔ o ye muru ye n tɛ muru fɛ n tɛ kami feerela fɛ kami feerela ko ka gon ni mɔgɔ bɛɛ ne kɔni n'o fɛ kɔni i b'i jija tɛrɛnjɛ kana se k'i to yan dɛ ni sɛ dɛsɛra bɛɛ ni fɛn min cɛ ye ayiwa baasi tɛ n'an ka kameramani ye muru feerela de ayiwa nin tɛ baara bannen ye n ko min yɔrɔ min na kɔni ne bɔra yan kameramani ma se ka ko kɛ nin ko in na ayi jama bɛ jɔ an na ayiwa Fakuru comédie kɔfɛ e yɛrɛ fana bɛ cogo di bon an bɛ don min na i ko bi ne yɛrɛ bɛ balo comédie de la ne bɛ fɛn fɛn sɔrɔ ne b'a bɛɛ sɔrɔ comédie de la parce que n bɛ film muso dɔ bɛ yen nɔ tanti ka di a bɛ sen a la o tiɲɛna a ye fɛn caman kɛ yen parce que a bɛ n wele filmw na kabi don min na a y'a dɔn karisa e bɛ vi comédie dɔrɔn de kɔnɔ i ka balo ni ka fɛn bɛɛ b'o de la a don ni bi cɛ n'a bɛ fɛn o fɛn film o film kɛ a bɛ Fakuru wele donc ni comédie yɛrɛ tɛ ne tɛ foyi la ko n bɛ wari sɔrɔ min na mais n bɛ wari sɔrɔ comédie de la n bɛ balo comédie de la an bɛ don min na ko bi fɔlɔ parce que mɔgɔ tɛ ko laban dɔn o ye tiɲɛ voilà mais fɛn jumɛn de man di Fakuru yɛrɛ non kana kasi Fakuru e ɲɛji cɛ sa Fakuru yɔrɔ ne y'a f'i ye n ko yɛlɛ dɔrɔn de bɛ ne kɛ plateau fɛn min man di ne Fakuru an ka na nin kelen nɛgɛsi ya o y'a kɛ a ka ɲi ne ko n b'a fɔ a ma ye non i delila ne dɔrɔn ne ni kami de bɛ yan bon n bɛ ka maloya de quoi i bɛ ka maloya awɔ mɔgɔ si tɛ yan sa ne ni kami dɔrɔn de bɛ den k'a fɔ min man di ne yan i ɲɛ b'a la n ye fugari ye dɛ kɛlɛ ani bugɔli Fakuru t'o fɛ dɛ o ka go ye fo k'a faga kɛlɛ kɔni o bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ayiwa o y'a sɔrɔ Fakuru a ka guloki kɔngɔ ayi o kɔni o ka go n ye kojugu kɛlɛ man di faamuyali sɔrɔ olu la baasi tɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi kɛlɛ ma Amin. sinon ne yɛrɛ bɛ siran kɛlɛ ɲɛ ne tɛ bɛrɛ nin bɔ ne ba Sulema Musa ni den ba ye koyi o ma ɲɛ ne yɛrɛ la i b'a fɔ ko mɔgɔ tɛ yen n ko dɔ delila ka taa ne sigilen sɔrɔ chaise kɔnɔ k'i sigi ne kan a bolo ko mɔgɔ tɛ yen ne de ko n ko wuli ka bɔ n kan a ka sɔrɔ k'a fɔ ko mɔgɔ bi yan a kelen ne sɔrɔ ne université la ba ne bonya ne o an tɛ ɲɔgɔn bonya ayi mais a bɛ ka kɛlɛ ko min fɔ nin ye kɛlɛ ma ɲinɛ a kelen ne sɔrɔ université la den dɔ y'i pɛtɛ ne kunna den surunin dɔ ne dun dusu ka bon i biti dɔrɔn n ka cɛ ne kuma caya dɔrɔn a ko viw ne balila min na an k'u kaw a ye ne kiri mais a tilara a ye ne kiri a ma dɔn ma tellement que a fana dalen don a yɛrɛ la a ye 30 minutes kɛ a sigilen bɛ ne kɛrɛfɛ ka ne kɔnɔ donc ne wulilen o la nin se k'a bɛ filanan kɛ a y'i pansan fo hiya parce que a tun bɛ karate de la noir de tun b'a bolo quoi a ye i y'a fɔ yɔrɔ min na dɔrɔn chapeau de tun b'a kunna o bɔra ka bin quoi a ye biri k'a bɛ chapeau de ta ja mɛtiri m'o yir'u la quoi karate la mɛtiri t'o yir'u k'a fɔ ko ni chapeau bɔra ni chapeau binna i k'a ta o ma yir'u la dɛ ne fana ye bugɔli d'a kan yɔrɔ de la sisan cɛ ne terikɛ dɔ bɛ o delila k'o ci n b'a f'i ɲɛna kabako don kabo de kɛra ne yɛrɛ siranna kɛlɛ ye quoi jamɔgɔ surumani bɛɛ tɛ bugɔta ye k'i jama cɛ kunna ja cɛ b'a la k'a ka sabali cogo non k'i to la dɔrɔn ka guloki bɔ ko Fakuru ko nin minɛ ka sin k'a ka motonin jɔ o y'a sɔrɔ Jakarta kurani de b'a bolo k'a ka motonin jɔ kɛrɛfɛ dɔrɔn ka tile ta Fakuru nin tile minɛ quoi sabara sen 2 minɛ guloki minɛ ne ko n ko cɛ
si ite n dabila an ka taa so ko non k'ale tɛ n dabila dɛ ne ko si bilen an ka taa so k'a tɛ taa so cɛ an b'o la a ye panpan ka na cɛ ni ko bɔ ko terrain min filɛ nin ye dɔrɔn e ka tɛmɛ o kan dɔrɔn si ko ko fakuru ko n bɛ nin faga an bɛ taa sisan si tɛmɛ terrain kan non k'a y'a daminɛ a sen sɔnni f'a kunsigi cɛ si ti si bin jama nana y'a dabila sa a y'a dabila si b'a la ne tɛ nafika la ni mɔgɔ min y'a fɔ a ɲɛna k'a bɛna kɛlɛ de kɛ a b'o fɔ ɲɛna n ka samara sen 2 bɛ a bɛ e cɛ ne ko fo ka taa ne sa a bɛ a ye le kɔni fakuru ma a ye kɛlɛ kɛ ayi non n'i ye mankan daminɛ n'a fɔ yafa ma walayi ne tɛ s'i la parce que ne bɔra Kayi Ɲɔrɔ Kaɲaka Yuri Yari Jije ni Jɛma Sandare Kuɲakali Lagamani Yelemani Jalaka Ganbaga Kori Jɔnbaga Laginɛ Kɔnɔ Wulu Gama Gano Jɔnkoloni Jagadurumu Nama Tara Tere Gamare Na Nɔgɔn Na Kamankɔrɔ Na Woro Na Woro Kɔrɔ Da Nagɛrɛ Na fo Gɛnɛnkala Na Kunina Dani Na Yusufi Janja Mazali Ganjali fo Goni Togo Makutube ka sɔrɔ ka na Bamakɔ yan ne ma kɛlɛ k'o si la ne bɛna kɛlɛ de kɛ yan fo ka n sa cɛ o tuma ko ni cɛ kun tɛ féticheur ye ne dun kun bɛ furakɛli kɛ o bana o bana mana k'i la diɲɛ kɔnɔ e bolola fura sɔrɔla ne fɔlɔfɔlɔ de bolo ka daminɛ koko korosiya manjo ma yɛrɛ ma panga puruti kɔbɔ ɲɛbɔ burungɔ tɔmɔngɔ kɔsɔrɔ kɔpɔ mɔkɛ muke boseri koko la kilisi ni fili tɛnɛn tɛgɛlɛ sɛrɛndɛngɔ tɛ jɔn tɛ sigi tɛ da pali disme maladie jare ne bɛ nin bɛɛ furakɛ mais e bolola fura sɔrɔla ne de bolo baji kɔnɔ binjala ni tigɛ fara kɔnɔ biya furakɛla n'o de i b'a tobi k'i kɔ a la k'i mi a la ka sɔrɔ ka yɛlɛ misiri mirabu sanfɛ i b'i cun n'i cun i bɛ tisoko fɔlɔ min kɛ i bɛ e bolola yɛrɛ gazi bɔtɔla ka boli i jɔlen ɲɛna ni ne malien ka problème ni talamba in b'i la corona bɛ k'an sɛgɛn yan ne y'a f'u ɲɛna n k'u ka na corona fura ne b'a dɔn awɔ i bɛ taa ɲamanto de ka finikɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen i mana bɛn ni finikɔrɔ fɛn fɛn i b'a bɛɛ ta ka na k'a kɛ daga kɔnɔ k'a tobi k'i kɔ a la k'i mi a la n'a ka di i bɛ baji kɔnɔ yiri fara la jala ladɔn n'o man di i bɛ kaburu kɔnɔ yiri lili i b'o fara kan n'o man di fulaw ni zawe i b'olu bɛɛ fara kan k'a tobi i b'a tobi k'i kɔ a la k'i mi a la n'o man di a kɛ barikon kɔnɔ i ka don k'i sigi a la i k'a tobi k'i kɔ a la tasuma b'a kɔrɔ yen a banna bon Côte d'Ivoire kɔni a fura kun ye alimɛti yirini ye mais est ce que Segu olu ta tun tɛ Segu falen ni timi ni bulu de olu ta furakɛ n'o an ka ɲɔgɔn bonya fakuru i furulen na Allah ne de kɛra parce que ni ne kɛra baara ye ne ma quoi furu ko in de o de kɛra bon e bɛ mɔgɔ bila kasi de la k'a nana yɛlɛ la bɛ tila ayi sa a ma se kasi ne y'o fɔ a fɔ ne ni Kami dɔrɔn de bi yan jama b'a mɛn o ayi jama t'a mɛn wa jama y'a tulo datugu jama k'a ka tulo datugu wa muso tɛ ne bolo ayi muso t'i bolo kow fana tɛ yen pati sɔn ma koyi i b'a dɔn ne bɛ fɛ ka sɔrɔ so de Kami alimɛtini fila ye tigɛ la ne ɲɛ b'a la ayi dɛ o ye fɛn de u ye ne ka guloki kalan a boloda de kun fɛnɛ o y'o kalanni don a kɔnɔ an ka taari kɛ a bɛ kalali kɛ ni alimɛti kalanni de ye o de y'a ta ayiwa muso tɛ ne bolo muso t'a bolo kow fɛnɛ tɛ foyi tɛ n bolo foyi a ye n layɛ dɛ a y'a layɛ dɛ hali bilankɔrɔnin dɔ hali o tɛ a y'a layɛ dɛ a y'a f'u ɲɛna k'u k'a lajɛ cogoya man ɲi ne man kɛnɛ yɛrɛ yɛrɛ de hali kɔsa n'an bɔra dɔgɔtɔrɔso la ko man kɛnɛ dɛ je suis fɛn ayiwa Kami ouais fɛnɛ furulen don wa bon ni kow bɛ yen k'o f'a ɲɛ non ne furulen tɛ aussi bon ayi bon Bamakɔ vie filɛ quoi e b'a dɔn yanni tɔ jamana différence dɔ de fana b'an n'olu cɛ parce que an fɛ yan nɔ il y a 4 grandes catégories de relations à Bamako ici ouais il y a Roméo et Juliette il y a je t'aime ne t'o la il y a je veux me marier ne t'o fɛnɛ na bon il y a si tu es prêt moi aussi je suis prêt ne t'o fɛnɛ na ne ko dɔ wɛrɛ b'o kɔfɛ ni jarabi bɛɛ de bɛ Bamakɔ dɔ wɛrɛ t'o kɔfɛ a Kami bon sisan ni ne nana f'i ɲɛna sisan n ko kow bɛ yen ni ne ko kow bɛ yen o kɔrɔ Roméo et Juliette olu b'o mɛn mais je t'aime mɔgɔ ninnu olu b'a kɛ di sisan voilà donc an kɔni an bɛ ɲɔgɔn kan yan Bamakɔ kɔni an bɛ yan amana diya ne bɛ tigɛ na de don i y'a faamu amana diya ne bɛ fa goyi de don jɔn bɛ ne diya amana diya ne ti foyi de don ne b'o côté de la an diya ɲɛ ba jama diya ɲɛ ko sa tɛ jɔn bɛ ne diya ɲɛ n'a tɛ wa jabaji tɛ tulonkɛ dumuni ye ala wasi
ayiwa a bɛ tɛmɛ n'an ka ko ye baasi tɛ Fakuru i bɔra ka yɔrɔnin dɔ souligner ko comédie la i ye problème sɔrɔ surtout papa ni mama ka côté la comédien filɛ image ɲɛnama t'u la dɛ dɔw yɛrɛ ko yɛlɛkonikɛlaw dɔw b'aw kɛ mɔgɔ lankolonw de ye minnu b'aw kɛ mɔgɔ lankolonw ye kumakan jumɛn de bɛ Fakuru bolo k'a fɔ olu ɲɛna bon kumakan min bɛ ne bolo k'a f'u ɲɛna bɛɛ k'a bila i kunna k'a fɔ mɔgɔ i bɛ fɛn dɔ laɲini mais ala yɛrɛ tɛ sɔn k'a latigɛ fɔlɔ ko dɔ ka di i yɛrɛ ni ye mais ala tɛ sɔn diɲɛ baara o baara bɛ yen dɔ kɛra fɛn y'a la n'i sɔnna ka fɛn min minɛ i tigɛ la ala bɛ barika de don o la bon minnu t'a faamu a bɛ ne bolo a bɛ ne yɛrɛ kunna c'est à dire bɛɛ n'i ka faamuya don ka dan yɔrɔ dɔ la quoi i bɛ faamuyali kɛ ka dan yɔrɔ min na o de y'i ka faamuya dan i tɛ se ka tɛmɛ o kan bilen donc anw de bɛ se k'u hakili sigi ka hakilina ɲuman d'u la ka f'u ɲɛna karisa nin tɛ baarako ye mɔgɔ de bɛ se k'i kɛ i yɛrɛ kɛ mɔgɔ lankolon ye n'i ye maa min ye k'a donna art kɔnɔna la k'a kɛra malankolon ye i b'a sɔrɔ malankoloya in tun b'a la ka kɔrɔ sinon an y'a ye minnu na cɛkɔrɔba minnu na ka tɛmɛ bonya tun b'olu kan u ka duw kɔnɔ u ka sigidaw la mais n'i ye min kɛlen malankoloya kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ o n'a ka malankoloya o wulila quoi sinon malankolon fɛn tɛ i bɛ mɔgɔ la nisɔndiya baara de don i bɛ scène kan i jiginna ka bɔ scène kan o fana ye fɛn wɛrɛ de ye mais i bɛ scène kan i b'i ka baara de la a bɛ n'a fɔ e filɛ plateau kan nin mais n'i jiginna ka ban o i bɔlen de i farala tɔw kan i ni bɛɛ kɛra kelen bon n'an bɛ scène kan tuma min na an ni bɛɛ anw ye comédien ye an bɛ mɔgɔw layɛlɛ an nakun ye min ye an b'an ka baara de kɛ parce que an bɛ sara o de kama i tilal'o la i jiginna tɔw bɛ cogo min na i ni bɛɛ ye kelen ten tɔw bɛ sigi yɔrɔ min na i bɛ t'i sigi a bɛɛ de ye kelen mais k'a fɔ i ye comédien de ye i bɛ fɛn dɔ ta ou bien i ye artiste de ye bon fɛn dɔn bon bɛɛ n'i ka faamuya don dɛ mais ne kɔni bolo o ye ko wɛrɛ de ye quoi i bɛ scène kan i bɛ baara de la donc i b'a yir'u la comme quoi i b'i ka baara de la faracila b'a ka baara de la o mais a bɛ se ka baara wɛrɛ kɛ a bɛ fɛn wɛrɛ sɔrɔ wotoropusila b'a ka baara de la o mais fɛn min ka di i ni ye i bɛ fɛn de sɔrɔ o la i ye fɛn min kanu i bɛ se ka création de k'o kɔnɔna la mais fɛn fɛn ma diya i ni ye ni koni fitinin sɔrɔ i b'a fɔ ko ne kun y'a fɔ ko nin baara in bɛ ta a bɛ ta mais n'i y'a sɔrɔ baara min kanu b'i la n'i donna a la diɲɛ ko o ko n'a y'i sɔrɔ a kɔnɔna la i b'a fɔ ko nin bɛɛ dɔ b'a la a bɛ n'a fɔ sɔrɔsiya bɛ cogo min na kanu don quoi mais hali sini dɔw b'a la ko ouais k'olu t'a fɛ mais kanu de don ni mun ye fɛn min kanu i b'o de fɛ voilà donc kanu mana fɛn min faga o ma dufa quoi donc an m'a yir'u la dɔrɔn k'u la convaincu k'a fɔ an bɛ baara de la malankoloya tɛ ne kɔni bolo o de kan ka kɛ anw yɛrɛ ka baara ye ka yira jama la faamuyali sɔrɔ olu la ayiwa Kami kumakan jumɛn de b'i bolo k'a fɔ o mɔgɔ ninnu ye i n'a fɔ mɔgɔ jumɛn minnu bɛ comédie kɛ malankoloya ye kɛ bon mɔgɔ mana kɛ cogo cogo ɲuman b'a la kolon b'a la quoi ya parce que fɔlɔ ko fana ni sisan tɛ kelen quoi genre n'i ko k'i bɛ kow ta k'u comparer ɲɔgɔn na i bɛ don fili kɔnɔna la quoi ya bon artiste ya filɛ artiste mɔgɔ ɲɛnamaw bɛ yen a tɛ ban yɛrɛ n yɛrɛ jɛɲɔgɔn fana n bɛ se ka kuma n'o de ye an ka patron ba yɛrɛ Kante n bɛ se ka exemple ta ale kan parce que n b'a dɔn mɔgɔ min don ne ye mɔgɔ ye n'i ye k'i yɛrɛ n'i donnait artiste la fɛnkɛ i n'a fɔ Fakuru y'a fɔ cogoya min na n'i tiɲɛnen c'est que i kun ye mɔgɔ tiɲɛnen kɔrɔlen de ya baara lankolon foyi de tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen n'o tɛ ne filɛ i bɛ ne ye scène sanfɛ mais i bɛ ɲɛ carré kɔnɔ cogoya min na fana i tɛ minɛ ten genre n'i ye carré kɔnɔ timidité dannen don quoi kuma caman ba tɛ yen fo ni n bɛ gɛrɛ na ni n bɛ baro kɛ ni mɔgɔ ye ya donc baara n'a taabolo dɔrɔn de don mɔgɔw k'a faamu quoi mɔgɔ lankolon tɛ yen quoi ya bon fɛn bɛɛ fana kɛra min ye bi an m'an ban ka tiɲɛ fɔ n'o tɛ u fana b'a dɔn koyi a bɔ k'a fɔ k'an kana kɛ a tun tɛ wari d'an ma an sigilen bɛ so in tɛ foyi tɛ sɔrɔ a bɛ nɔgɔya sa ni ala sɔnna a ma a kɔni fɔra k'a bɛ nɔgɔya a bɛ nɔgɔya ni ala sɔnna baasi tɛ ala k'a nɔgɔya amina ya rabi ayiwa an ka wagati koronna émission bɛ nin ka s'a kuncɛyɔrɔ la Fakuru diɲɛ baara o baara n'i b'a kɛ i bɛ nɔgɔya sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi gɛlɛya jumɛnw de bɛ yɛrɛ kan baara in kɔnɔna la bon an bɛ don min na i ko bi vraiment n tɛ se ka gɛlɛya caman fɔ ni kuma diyara n da yɛrɛ n b'a fɔ an bɛ wagati min na gɛlɛya tɛ n kan quoi parce que
i ye sɛgɛn min kɛ ka tɛmɛ kɔfɛ i b'o de nafa sɔrɔ quoi kosɛbɛ don kɔni tɛmɛna tiɲɛna n ye gɛlɛya sɔrɔ yɛrɛ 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 de gɛlɛya i bɛ gɛlɛya kisɛ bilenden min dɔn diɲɛ kɔnɔ dɛ Fakoli y'o de sɔrɔ comédie la parce que ne tun tɛ mɔgɔ dɔn n bɛ se ka gɛrɛ mɔgɔ min na i b'a fɔ Kami y'a fɔ cogo min na ne tun tɛ mɔgɔ dɔn n bɛ gɛrɛ mɔgɔ min na pour que a bɛ se ka n bilasira parce que fɛn dɔ de don quoi i donna ka mɔgɔ min to a kɔnɔ o bɛ kala sira dɔw dɔn quoi o bɛ sira surunin dɔn quoi sanni ka taa sira jan fɛ bon ne m'o mɔgɔ sɔrɔ vraiment n ye gɛlɛya yɛrɛ souffrance yɛrɛ da wallahi ne tun bɛ tagama n bɛ fɛ sabara yɛrɛ tun tɛ ne bolo yɛrɛ ne ka babini tun bɛ tigɛ ne bɛ nɛgɛjuru de don a la k'a meleke parce que mama ko n ka dabila n fa ko n ka dabila n ma sɔn ko bon n ka ko bɛɛ bɛ n yɛrɛ bolo quoi n ka diɲɛ ko bɛɛ bɛ n yɛrɛ bolo dɔrɔmɛ kelen o mago foyi tɛ n ka foyi la ne tun bɛ daraka dun kuma dɔn ne tɛ surafana dun ne tɛ tilela dun fo surafana parce que a man di n ka don so kɔnɔ kuma min bɛna taa fɔ n ma o man di n ye quoi donc n ka babini tun bɛ fɛ fini tun tɛ n bolo ni dɔn wɛrɛ la ta ko fɔra n filanw fɛ n teriw fɛ u bɛ taa n tɛ taa parce que fɛn tɛ n bolo ka taa u ye fɛn bɛɛ tigɛ n na n bɛ n'o sɛgɛn kɔnɔna la mais kɔfɛ alihamudulilayi ala nana n'a ka na ye n bɛ don min na ko bi tiɲɛ na n kɔni ne ye nin da fɛn min kan n b'o sɔrɔ n yɛrɛ kanubagaw yɛrɛ bɛ n wele ka fɛnw ci ma ka fɛnw di yan n kanubaga caman yɛrɛ bɛ yen Jajɛ Samasegu non n tɛ se k'a fo ka s'a dan na n ka diɲɛ ko o ko hali n'a y'a dɔn ko fɛn min bɛ ne la ne t'a fɔ de ale de b'a bɔ k'a kɛ ne ye fo bi muso kelen bɛ yen Kadija ne yɛrɛ tɛ se ka kuma yɛrɛ confinement in na ne m'a dɔn ko tun bɛ yen yɛrɛ wallahi ka sunkalo don k'a ban ne m'a dɔn k'a fɔ ko sunkalo gɛlɛya ye fɛn min ye couvre-feu gɛlɛya ye fɛn min ye tiɲɛ yɛrɛ la bi donc n tɛ se k'a fɔ ala fitiri waleya quoi n ye sɛgɛn min kɛ n kɔni ye sɛgɛn ka tɛmɛ mais don min na an bɛ don min na ko bi alhamdulilayi n bɛ ala tanu ayiwa Kami ouais an bɛ don min na ko bi gɛlɛya jumɛnw de bɛ fɛnɛ kan an kɔni n'i ko k'i b'an ka gɛlɛya ko kɔni question posé kɔni kabako de don parce que mɔgɔ min ye 25 ans de souffrance kɛ donc n'o donna baarakɛyɔrɔ kɔnɔ n'i ye fantanden ye hali n'i donna baarakɛyɔrɔ kɔnɔ o fantandenya kelen de b'i sɛgɛn dɔw yɛrɛ t'i sɛgɛn o kɔ mais vraiment ne ka laɲini tun ye fɛn fɔlɔ min yɛrɛ diɲɛ kɔnɔ n bɛ se k'a fɔ o kelen bɛ ka kɛ bi quoi parce que mɔgɔ minnu ye n dɛmɛ n y'a f'u ye n ko don dɔ bɛ k'a la n bɛ sigi wa n b'a sigi u ma n b'a f'u ye walayi hali ni n ka comédie bɛ dan bi de ma o kɔni u b'a mɛn yan bi a fɔlɔ ye R12 Kante ka manager a y'i kale n ye a ko ma n'i ye fantanden i hinɛ donna n na n b'i dɛmɛ wa n b'i bila sanfɛ walahi a kɛ parce que an bɛ don min na o bi an ka quartier la c'est à dire que an ka quartier mɔgɔw non seulement olu kanu toli ta ye bilen dɛ u ye c'est à dire que n b'u bolo tan yɛrɛ de quoi a mɔgɔ fɔlɔ yɛrɛ jɔ o tonton Usumani Jalo ye a dan ye dɔrɔn ka appel ale de deren appel gasi ka deren appel tɛ baroba ya ne ka deren appel ye tonton Usumani Jalo de k'o fara polisi kapa kan vraiment ninnu ani Momo Erli ninnu mɔgɔ sabaw an bɛ don min na ko bi Sidibe Dokɔrɔ fana bɛ ten mɔgɔ caman yɛrɛ kan k'ale dɔn Mali la yan vraiment a ka ca quoi n'i ko k'i bɛ dɔ fɔ ka dɔ to yen nɔ a bɛna kɛ ko wɛrɛ mais a ka ca trop wa o sara fana tɛ n bolo quoi don n'a nataw la don min tɛ bi ye a bɛɛ tiɲɛ bɛ dɔn quoi ko ni ɲuman kɛra a ka kana fɔ cɛ nkalon don sa a tɛ se ka kɛ sa mɔgɔ tɛ se ka ɲuman k'i ye fo k'a dépasser k'i t'o fɔ sa n'i y'a to i kɔnɔ i kɔnɔ walahi a tɛ se ka kɛ bon ne kɔni ne tɛ se n'i y'a kɛ ne ye ne b'a fɔ a fɔ dɛ sinon n'i sara n'a ye kɔnɔ ayiwa baasi tɛ ni yirini mun faralen kaburu kan ayiwa mais mɔgɔ kelen bɛ yen ale n ka kalanko kɔni na n teri de tun don denni a ye ne la kasi don dɔ la ko Ayisata Jalo vraiment n ka foli belebele b'a ye a ye n kasi a ye n ba rôle de jouer ɔkɔliko la wari tun tɛ kɛ ne bolo ka taa ɔkɔli la ni denni tun bɛ ne wele ka passe ci ne ma n ka taa ɔkɔli la k'a yɛrɛ to ɔkɔli la yɔrɔ a tɛ tɛmɛ o kan n ka brochure bɛ sanfɛ c'est à dire que a wagati y'a sɔrɔ kow ka gɛlɛn quoi voilà donc a tɛ ban quoi ala k'a tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ayiwa Fakoli naam an ka waati koronna baasi tɛ conseil jumɛn de bɛ e bolo fitinin minnu fana bɛ ka wuli ka don comédie la aw fana kɔfɛ k'a di olu ma ayiwa